Ayiwa an balima bi Mali lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw ye sangana ka waati i n'a fɔ an ma da aw kulo kan cogo min na nin ye bi Mali ka kibaruyaw waati ye n'o ye bi Mali info ye bi ye cardo ye octobre kalo tile 30,2022 an ka foli bɛ aw ye sangana ka waati wa an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn ni aw ye jaa ninnu sɔrɔ a k'u yɛrɛ kɛ ka kɛ u fɛ ne ka fila ka an bilasira an mago bɛ aw ka ladilikan la sangana ka waati wa an b'a jira aw la k'a fɔ ayiwa bi Mali kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ plateforme ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ Bakari Kulubali Yelekebu ambassadeur Ousmane Kulubali i ni ɲantuma. Awa Bakari yɛrɛ ni ɲantuma. Awa an balima bi Mali lajɛbaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen a kana ɲina bi Mali bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan. Bakari kibaruya jumɛn b'i bolo wulada in na? Ayiwa Ousmane ka dɔn kunnafoniw kɔni b'an bolo min bɛ tali kɛ ayiwa kabako o bɛ n bolo i ka dɔn k'a fɔ maa dɔn i fana bolo falen don wula bi damadɔni bɛ yɛrɛ fana bolo bolo ayiwa Ousmane an bɛ taa fan fɛ an bɛ taa ne fan fɛ de an ka daminɛ ne ye ne bɛ n bolo don kosɛbɛ Bakari ne n bolo don n bɛ bɔ ni kibaruya min ye o bɛ tali kɛ Aliman jamana mɔgɔw ka san 32 u ka keleyaba ɲɛnajɛ kosɛbɛ o sen fɛ Aliman jamana maaw ka lasigiden min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye Dietrich Paul ambassadeur a ye wele bila an ka jamana ministre ma ministre n'o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ni maaw b'a kalama ka baara bɛnnen don jamana in an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli la kosɛbɛ a ye wele bila Abdoulaye Diop ma a ka sen don o ɲɛnajɛ in na Abdoulaye Diop dɔrɔn tun tɛ yen nɔ commissaire à la sécurité alimentaire n'o ye monsieur Redouane Ag Mohamed Ali ani alimanw ka l'honorable Alexander Graf Lambert Alman tɔgɔ ka gɛlɛn kojugu a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ma nɔgɔn an b'a ladɔnna k'a fɔ ko ɲɛnajɛba in kɛra jumadon kosɛbɛ octobre kalo tile 28 san 2022 lajɛrɛ in sen fɛ an ka jamana ministre Abdoulaye Diop a nisɔndiyalen ye kuma ta tabarikala a ko a b'a yira k'a fɔ Mali ni Allemagne cɛla la a baaraɲɔgɔnya a ma daminɛ bi kosɛbɛ baaraɲɔgɔnya in fɛnɛ kɔnɔna na lafiya caman de sɔrɔla baaraɲɔgɔnya in kɔnɔna na kosɛbɛ a nisɔndiyalen ye foli kɛ ka ɲɛsin Allemagne jamana ma ani Allemagne jamanaden ma kosɛbɛ a ye foli kɛ ko hali bi ale ka laɲini ne jɛɲɔgɔnya bɛ se ka to Allemagne ani Mali cɛ cogo min na walasa an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ o kɔnɔna na kosɛbɛ Bakari an ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ bureau de l'information et de la presse yɔrɔ la ayiwa i bonya bɛ kibaruya in na Ousmane an b'i fo Allemand ka a ma nɔgɔn kosɛbɛ ne ka langue deuxième langue au lycée o tun ye Russie de ye nka ne taara an ka premier cours yɛrɛ la premier cours la o ko l'alphabet russe comprend 33 lettres kab'o kɛra ne bolila ka bɔ yen n nana Allemand na a ye nalen Allemand fana na n siɲɛ fɔlɔ Allemand cours la an sigilen bɛ responsable kan bɛ ko der Lever kommt y'o kɔrɔ ye k'a fɔ ko maître bɛ ka na a nana a ko welches datum haben wir heute ne yɛrɛ sigilen yɛlɛla a y'i bolo sinɛ la ne ma deli k'a kɛ ma deli k'a mɛn ko welches datum haben wir heute ko aujourd'hui quelle est la date d'aujourd'hui ko heute haben wir Dienstag ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Allemand karamɔgɔw an b'u bɛɛ fo walima baara in ma nɔgɔn n'o tɛ e yɛrɛ bɛ se k'an présenter Allemagne nɔ Aïsse Bakari Kulubali ich wohne Kati bɛ caman dɔn kan na n bɛ k'an débrouiller ayiwa Ousmane o kunna ni ka maaya kɛ an bɛ don kabako kɔnɔna na i b'a dɔn diɲɛ bilama bɛ cogo min na a ko a gɔnlen don ayiwa Ousmane kabako Bugu Jara Fasiribugu a kumana a ko ayiwa ɲini ɲamafɛnw n'o ye dɔrɔku ye o kolonkolonnin dogodogonin nogo la ani ayiwa warikolo dilanni n'o ye fobi ye i ka dɔn ka don Bamakɔ kɔnɔ yan ko ayiwa brigade d'Estefia o ye brigade min bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don an ka ɲini ɲamafɛn ninnu olu bilali ma i ka dɔn k'u ye tɛgɛ da a ma dɔw kan i ka dɔn k'a fɔ ayiwa dɔrɔgu sɔrɔlu bolo ani fobi ye i ka dɔn min musaka bɛ t'i jɔ ayiwa sɛbɛn wari 100 ani 40 100 ani 6 a ko nin wale yɛrɛ nin kɛra tarata don septembre kalo tile 20 tɛmɛnen min bɛ tali kɛ brigade d'Estefia ni olu ka cɛdenw i ka dɔn kibaruya dir'u ma u ka kunnafonidila dɔ fɛ k'a yira k'a fɔ ayiwa maa minnu bɛ nin waleyaw kɛ ko dɔw kɔni k'u bɛ Sabalibugu ani Lafiyabugu i ka dɔn min bɛ ayiwa quartier du fleuve kɔnɔ kab'o kɔni kɛra u ma sigi u bolo ma dɛ Ousmane u y'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o kɛra sababu ye i ka dɔn ni ka siganuma dɔ mina Sabalibugu
i ka dɔn fana ye a jɛɲɔgɔn 3 awa i ka dɔn a y'olu ko fɔ o maa 3 la maliden 2 b'a la maa wɛrɛ t'u ye Salifu ani Burama ka taa se Togoka den dɔ ma n'o ye Joel Kojo i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ayiwa i ka dɔn tɛgɛ dara u kan a yira k'a fɔ fobie b'u bolo fobie min sɔrɔ olu bolo a musaka a bɛ t'i jɔ ayiwa 100 a 246 i ka dɔn maa 4 tɔ in k'olu kɔni taara bila Bamakɔ kasobonba la n'o ye maison d'arrêt centrale la min bɛ Bamakɔ kura an bɛ don min na ko bi olu kɔni bɛ sunana ye an bɛ foli di ayiwa an ka brigade Sevifiya mɔgɔw an b'u fo waleɲuman dɔn an b'u lajɔ la ayiwa Usman kunnafoni filɛ ayiwa Bugu Jara Fasiribugu a ye nin kuma fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔnɔ Sidi Tarawele Sakɛ ayiwa Sidi y'a kuma fɔ a bɛ kabako ka octobre kalo tile 27 bɔli kɔnɔ i bonya b'a la Bakari n y'o bonya minɛ foli ka di an ka finitigilakaw ma sabula u bɛ baara mun na vraiment baara ɲɔgɔn tɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye Mali ni Guinée cɛ baara ɲɔgɔnya kosɛbɛ lajɛrɛ min sen fɛ n'o ye lajɛrɛ 7nan ye an ka jamana minisiri mun ka baara bɛnnen don courant ni jiko ma kosɛbɛ n'o ye Lamine Seydou Traoré ka fara Guinée a jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ Guinée ka faraw kan u ye baara dɔ koromokari tabarikala baara in bɛ tali kɛ mun na u bɛna baraji dɔ de dilan barajiba dɔ de dilan o bɛ baraji in bɛ kɛ Fobi ni baraji in dilanna a bɛ kɛ sababu ye kuranko gɛlɛya ka nɔgɔyaba don o la tabarikala baara in kɛra samedi don octobre kalo tile 22 san 2022 kosɛbɛ an ye kibaruya in sɔrɔ ka bɔ ministère de l'énergie et des mines yɔrɔ la Bakari bonya bɛ kibaruya o ye ministre min ɲɛsinnen don an ka jiko ani yelenko ma Seydou Traoré Seydou Lamine kɛ ni ayiwa Fomi baraji sera ka ɲɛnamaya a ka ca la fɛ hali waati dɔw la ayiwa bi Mali ka kibaruyaw bɛ bila kɔfɛ dɔɔni ko sababu kɛ kuranko gɛlɛya ye maa dɔ frustra les jeunes a n'a fɛɛrɛ sɔrɔla n'a ka nisɔndiya ko ye an bɛ foli di an ka ministre ma ayiwa Usman an bɛ taa ni kunnafoni ye ayiwa ni fana tɛ duman ba ye an bɛ kabako kɔnɔ hali bi a ko ayiwa moto sonya Bulukasumugu la Bamakɔ i ka dɔn ayiwa commissariat min filɛ nin ye commissariat de police bɛ Bulukasumugu olu filɛ ka ayiwa tiɲɛnikɛla 2 minɛ o la an'u jɛɲɔgɔnw ka tila ka moto ani ayiwa pusepuseni 2 a y'u sɔrɔ u bolo a ko a ka kɛ ni maa caman kɔni taara plainte bila ni commissariat de police na Bulukasumugu k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa moto bɛ ka suɲɛ u ka yɔrɔw la kosɛbɛ o la min bɛ tali kɛ commissariat in na ayiwa min b'a ɲɛfɛ o fana ko k'a fɔ u tɛna se k'u sigi ka nin ko lajɛ u ye ayiwa wulikajɔw kɔni wulikajɔ belebelew bolo da ka kɛ n'o wulikajɔw ye i k'a dɔn commissariat de police Bulukasumugu la ayiwa a kɛra sababu ye ayiwa septembre kalo tile 27 o su ka dugu jɛ 28 na ayiwa 5 heures du matin wagati la o kɔni ye tɛgɛ da maa dɔ kan ani moto tun bɛ ɲɔgɔn na u taara n'a ye commissariat la maa kofɔlen a ye a jɛɲɔgɔn kofɔ ɔ jɛɲɔgɔn ninnu kofɔlen u tilara ka tɛgɛ da u kan ayiwa fɛn min tun b'u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nin maa 3 in ayiwa k'u taara bila Bamakɔ kasobonba la nka Bugu Jara a b'a walawala a ko i n'a fɔ kibaruya b'a fɔ cogo min na commissariat de police min filɛ nin Bulukasumugu u t'u ka munumunu salo la u ka yɔrɔ kɔnɔna na ayiwa septembre kalo tile 27 ka dugu jɛ 28 na i ye ayiwa mototigi dɔw minɛ ayiwa moto yɛrɛ tun ye sandili ye a yɛrɛ tun bɛ k'a feere koyi k'a bɛ ka taa feere Bagadaji Bagadaji yɛrɛ ale bɛ commune 2 la Bamakɔ district kɔnɔ o la i k'a dɔn o ye tɛgɛ da ka taa n'a ye commissariat la k'a ɲininka maa kofɔlen i k'a dɔn k'a fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ye a jira polisiw la k'a jira k'a fɔ ko ayiwa moto in kɔni ye moto suɲɛlen ye min filɛ a bolo n'o ye sandili in ye ayiwa i k'a dɔn u taara ayiwa sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ a siyɔrɔ la o de kɛra sababu ye ni ka moto 2 fana sɔrɔ ye ayiwa i k'a dɔn u taara sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ min na u b'o yɔrɔ wele ko Iri Montana o tɛ ayiwa bɔlɔn furancɛ min tɔgɔ dalen don Montana la ko Iri Montana ayiwa u segintɔ ko kura ka bɔ o sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la ayiwa polisi ninnu i k'a dɔn ayiwa u tilara ka maa wɛrɛ minɛ o ye kamalennin ye o tun bɛ moto taxi dɔ kan i k'a dɔn pusepuseni 2 fɔlɔ ayiwa o bɛ maa dɔ bɛ o kɔfɛ o kɛn bɛ ka pusepuseni 2 ta i k'a dɔn maa min bɛ o kɔfɛ o kɔni y'i cun ka boli sonya ni jɔli ye o ye moto taxi tigi kɔni ye tɛgɛ d'ale kan ayiwa ni wotoronin 2 in ka taa n'a ye ko k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la wotoronin ninnu tun minnu feere sɛgɛsɛgɛliw kɔni tora sen na sa fo ka ayiwa tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni maa kofɔlen n'u jɛɲɔgɔnw ayiwa o kɔni y'u defeere Bamakɔ kasobonba la ninnu bɛɛ bɛ sɔnna nɔ bi ayiwa Bamakɔ kura Bugu Jara ale ka faseli don kabako ka octobre kalo tile 27 bɔli kɔnɔ ayiwa i bonya b'a la Usman bonya diyara n ye an bɛ foli di Bugu Jara ma kosɛbɛ Bakari kibaruya a bɛ cogo di ayiwa
an bɛ kabako kɔnɔ hali bi diɲɛ bilama ne yɛrɛ dɔw ko ne ma ko ça va Bakari ne ko ça va pas dɛ n ko avec la vie chère parce que sisan vie chère ko kuma de bɛ yen foyi tɛ se ka san i k'a dɔn kojugu fana bɛ ka kɛ ayiwa nin fana ye ka dankari la ka tila ka awa kɛlɛ bagayi ma nin kɛra min a se 2000 la a ko commissaire de police min bɛ 80 suma na u filɛ ka maa 5 n'o ye kojugukɛlaw ye tɛgɛ da o fana kan o maa 5 o y'a sɔrɔ u ye Zumana Samake i k'a dɔn u ye Sebakɔrɔ $45,000 u y'o bɔsi a la a yɔrɔ nin cayara dɛ $45,000 o cayara awa i k'a dɔn i n'a fɔ kibaruya b'a yira cogo min na awa Zumana yɛrɛ ni ale ka nafolo minɛ a la awa Zumana Samake a ko waati min na ale taara retraite kɛ banque dɔ la awa $45,000 CFA wari la awa banque dɔ la Amdala a se 2000 la ntɛnɛn septembre kalo tile 12 tɛmɛnen awa nɛgɛ ɲɛ 10 waati o tɛmɛnen sanga 35 ye a ko ayiwa dɔw de ye ale suruku taama n'o ye awa banti ninnu ye u y'a suruku taama u maa 5 o i k'a dɔn u ye marifa jɔ a la ayiwa n'i ma nin di an bɛ ni kɛnɛ karaba o i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa sagi min b'a bolo u ye o bɔsi a la o sagi in kɔnɔ Sebakɔrɔ $45,000 de tun b'a kɔnɔ o i k'a dɔn Zumana Samake yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ale wulila ka taa ɲɛfɔliw kɛ commissariat du 14e arrondissement na ani 4e arrondissement de police la o cɛdenw fana 4e arrondissement police olu ma ko bila dagirinna la u ye sɛgɛsɛgɛliw wuli k'u jɔ ayiwa i k'a dɔn min y'u dɛmɛ kosɛbɛ baara in na o ye ayiwa jamarala minnu bɛ maaw ka baarakɛyɔrɔw la n'o ye caméra de surveillance ye ayiwa ja minnu sɔrɔla ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye 4e arrondissement police y'u dɛmɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye septembre kalo tile 25 tɛmɛnen i k'a dɔn u ye maa 5 u kɔni kɛra sababu ye ayiwa ni ka se ka olu lasɔrɔ o maa 5 la ayiwa maa 3 b'a la olu ye Burkina Faso kaw ye o maa 2 o de ye malidenw ye o i k'a dɔn ayiwa maa minnu don ayiwa Bugumu o tɔgɔ dogo koyi a y'u tɔgɔ fɔ ayiwa Muriyamba Shaka David Papa Bouakar ani Siriki ninnu de ye wale in kɛ a ko ninnu ka fɛɛrɛw bɛ kɛ cogo min na i k'a dɔn ayiwa u bɛ ayiwa i k'a dɔn bangeda ninnu na u b'u den k'u jɔ ye bangeda ninnu na ni ka u bɛ dankari maa minnu na k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ ayiwa fo ka se hakɛ dɔ la n'u sera hakɛ dɔ la u bɛ sɔrɔ ka maramafɛn bɔ k'u bɛ ayiwa i ni bɔ o ni maa 5 min filɛ nin ye ninnu tɛgɛ dara o fana kan u bɛ sɔn na bi Bamakɔ kura Kasobonba la nin bɛɛ ye an ka polisiw ka wulikajɔ ye ayiwa Usumani kunnafoni filɛ Bugu Jara kuma fɔ i bonya b'a la Bakari ɲɛ bonya minɛ hali an bɛ foli di an ka lakana tigilamɔgɔw ma kosɛbɛ ayiwa an bɛ bɔ kuma na ni ayiwa kabako yetun a ko nin wale in fana nin ye ayiwa bazɛn butigi dɔ ayiwa u ye dankara la a kɛra Bankɔni kɛnɛbani na a ko commissariat min bɛ hippodrome na olu filɛ ka maa 5 fana tɛgɛ da o kan o maa 5 u ye $5,000,000 ani murumuru 19 u taara n'o ye o bazɛn pièce 30 millions min musaka fana bɛ t'i jɔ $5,000,000 ani murumuru 6 la u ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka taa nka u y'a yira k'a fɔ nin wale in kɛra ayiwa ntɛnɛnnu ayiwa karido septembre kalo tile 25 ka dugu jɛ ntɛnɛn na septembre kalo tile 26 ayiwa nin wabɔ 5 min filɛ n'u ni maramafɛnw don u taara bin ni bazɛn butigi kan n'o ye Selifu Jalo ka bazɛn butigi ye a filɛ nin ye Bankɔni kɛnɛbani na commune 1 na Bamakɔ district kɔnɔ maa 5 in u ye $5,000,000 ni murumuru 19 ani bazɛn pièce 30 u y'o ta n'i ye bazɛn pièce ninnu lajɛ o musaka fana bɛ t'i jɔ $5,000,000 ani murumuru 6 la ɔ maa min ni yo dankara ka butigi la o ye Salifu Jalo ye ale fana taara ka taa awa jalaki ko ka X ɲini o X ɲini dɔ ayiwa Korofina Nord polisiw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ani hippodrome taw jumadon octobre kalo tile 7 ani 22 commissariat de police hippodrome maaw o kɛra sababu ye ka maa 5 in ka tɛgɛ da o kan awa Cheikh Umar Alassane i k'a dɔn k'a fɔ Yuseni ani Burama ɔ maa 2 b'a la k'olu kɔni datugura Kasobonba la ɔ i k'a dɔn Bamakɔ kura a tɔ ninnu ko olu kɔni bɛ sous contrôle judiciaire u ye bɛ jamana kɔnɔ nka i tɛ se ka taa yɔrɔ si ayiwa i bɛ ka kɔlɔsi ayiwa Fasiribugu a ye nin kuma fɔ kabako ka ayiwa octobre kalo tile 27 o bɔli la Usumani Kulubali kunnafoni filɛ Bakari kunnafoni ɲana kosɛbɛ mais Bakari ne yɛrɛ dabali bannen don kosɛbɛ mais mun de bɛ ka na ni sonyali banbali ninnu ye an ka jamana kɔnɔ ayiwa Usumani a ko ka ca lamɔcogo b'a la ayiwa ani ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnko bamananw b'an talen da ko maa yaala ɲɔgɔn sɔrɔ min tɛ don i la o y'an ka cɛɲa ye n'o tɛ i b'a jogo bɛɛ ta o caman bɛ na ni ninnu ye ni denmisɛnnin yaala ɲɔgɔn kɛra mɔgɔ sugu dɔ ye a b'a jogo don a la i tɛ se k'a ka jogo min da o y'a ka cɛɲa de ye ɔ i k'a dɔn ani diɲɛ yɛrɛ taabolo kuraw n'i ye jateminɛ kɛ hali
jaw lajɛ cogo dɔw bɛ yen denmisɛnw b'a bɛɛ ladege awa min misali d'i ma fɔlɔ anw ka togodaw la i b'a sɔrɔ ni denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ u faw ladege cikɛ la walima u bɛ baw ladege u bɛ bɔgɔtoniw tobi ka taa sigi ko to filɛ nin awa bɔgɔto do i b'a ta k'a da i bomo la nka bi denmisɛnninw tulonkɛ cogo jateminɛ i b'a sɔrɔ marifa ko walima u bɛ ka moto pinɛ boli donc i k'a dɔn nin bɛɛ ye tɛmɛsiyɛnw ye tɛmɛsiyɛn minnu bɛ yen nɔ bi i k'a dɔn diɲɛ gɛlɛya a b'a ko fɔ maa si t'i fa ladege bilen marifa ko ayiwa moto pinɛ boli i b'o denmisɛnninw de la Ousmane kunnafoniw filɛ nin ye garisɛgɛw kɛra min ye bi Mali ka kibaruyaw la o filɛ nin ye an bɛ Katina lamini minnu ma an fɔlɔ ka d'a kan dɔw fana bɛ ka sɔmana togodaw la bi téléphone bɛ minnu bolo u bɛ an ka kibaruyaw lajɛ an bɛ foli d'u ma u bɛ togoda dugu fɛn o fɛn na ka ti cercle commune 37 ye an ka foli bɛ a maa bɛɛ lajɛlen ye ayiwa bi Mali minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ u bɛ fo sanga ka waati wa u kana ɲinɛ cogo si la an mako b'u ka ladilikanw na u ka kɛ ja n'u fɛ ka ja n'u yɛrɛ kɛ i k'a dɔn o de bɛ a ko ja kosɛbɛ Ousmane kunnafoni filɛ Ousmane Kulubali Bakari Kulubali yɛlɛki bɔ ambassadeur aw yɛrɛ ka dugu ye jumɛn ye Ousmane an bɛ Bɛlɛdugu Bɛlɛdugu yɔrɔ kelen jumɛn Jijeni Jijeni mɛ Jijeni dɔn kosɛbɛ mɛ Jijeni dɔn ka d'a kan a ka cɛba n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ CNT ale ye Jijeni ka ye n bɛ ale dɔn i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ Jijeni yɛrɛ dɔn kosɛbɛ an bɛ Kolokanikaw fana fo nin bɛɛ ye Bɛlɛdugu maraw ye o ni foli ka kan kosɛbɛ mais Bakari an ye duguba kɔnɔ bamananw ye dɛ daba tunnaw na Ousmane o man ɲɛ dɛ o man ɲɛ sinon hali sisan an bɛ burajibɔ kɛ kosɛbɛ d'accord ayiwa foli bɛ bɛɛ ye sa i ka dɔn Fuseni Fustra le jeune an b'a fo a n'a ka ayiwa degeden an bɛ foli d'a ma Ousmane Kulubali Bakari Kulubali an b'a fɔ lamɛnbaaw ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya na kunba k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma